bi renouveau télé la jabagaw aw ni sogoma mali kono ani mali koka mogo sogoli manake awna ambe aw bela jelen foka wala nyumando ay aw bisimla renouveau sogoma da nafoni kene sigira biye juma ye février kalo kile tan ani fila samba fila ani muga ani kelen aw ni sonjalen be aw bisimila sɔgɔmadayina folini wala ɲumandɔn ko bila ka taa di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye an lamɛnbagaw ye an tɛ ɲina aw kɔ sanga ani wagati an mana sigi ni kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ aw ka foli kɛ sabula aw fɛnɛ sɔgɔlen no aw na radio renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio ɲɛlɛnin ka bɔ segu n'a lamini ka foli bɛ an sɔgɔmadayina radio bɛnkan ka bɔ kerewani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio danbe ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio nciba fm ka bɔ kati falajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu fo ka taa se radio altakaduma ka bɔ sikasokaw fɛ yen site internet mali bamada ka bɔ faransi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔ ka fɔ k'aw bisimila bi jumadonya renouveau matin ale kɛnɛ kan o la i n'a fɔ ladala ko la juma o juma ni anw sigira ni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka duwawu kɛ an ka maliba ye fɛn min ye mali ye ala ka hɛrɛ kɛ mali ye ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye jahadi wale minnu bɛ ka kɛ an ka mali kɔnɔna la an bɛ ala deli ala ka o ɲangataw ɲɔnti ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan ka sababu ɲuman kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye anw ka jibila baara kɛbagaw ka fara anw yɛrɛ kan i n'a fɔ ladala ko la labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka se ka aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan walasa aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na amadu el konare ne baro kɛ ɲɔgɔn don a bɛ kɛnɛ kɔnɔ honorable ne salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh ala k'an ka jumaw caya amina ya rabbi somɔgɔw bɛ di alhamdulillah bisimila fanta tumata an b'a fɔ ala kana maa jugutan ala kana maa yɛrɛ fana jugu se i la hadamaden jugu dɔ ye farikolo ni la kanu fɛn dɔw bɛ kɛ hadamaden jugu ye kuma an bɛ dugawu kɛ ni ala bɛ kanumafɛn yana ka kɛ ko ye minnu ni ala kotaw tɛ taa walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a to bonya ni karama kɔnɔ cogo min na kuma bi ye juma ye fɛn dɔ ye bi ye fana min nafa ka bon kosɛbɛ o ye an bɛ fara ɲɔgɔn na fɔ an bi bɛɛ bɛ t'i ta fa tile fila o bɛ kɛ lafiya la sini si tɛ ɲɔgɔn ye tile fila o ta ko la basi ye sɔɔni i ni kanumɔgɔw bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan o la bi juma renouveau matin an ka kunnafoni bɛna boli minnu kan bakurubaw la olu de filɛ nin ye jɛkulu min ɲɛsinen don bɛnkan sɛbɛn kɔlɔsili ma ni o bɛ CSA ko fɔ olu kɔni y'u ka session ordinaire 42nan kɛ kunu a kɛra kidalikaw fɛ yen nɔ o la an bɛ se ka fɛn jumɛn de faamuya ni événement in kan ni ye anw ka sɔgɔmaden na décryptage babu ye Isa Kaba Sidibe ale bɛna ka da ɲɛfɔli kɛ aw ye walasa aw bɛ se ka CSA mɔgɔw ka ni session ordinaire in faamuya cogoya min na nɛgɛjuru sira fɛ sɔgɔmada in na aw ni Abubakar Sidiki Fɔnba bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale min yɛrɛ ni ministre des affaires foncières tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ kunu CNT kɔnɔna la alima fɛn min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye a sera ka nimisiwasa sɔrɔ kunu événement in na wa Isa Kaba Sidibe bɛna wele bila ma a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan fɛn min ye Sori Ibrahima Diallo ye ka fara Hawa Daɲogo kan Alexis Kalambiri Amadu El Konare ninnu bɛɛ lajɛlen ka labɛnw sabatira a ka se ka kunnafoniya di aw ma bi sɔgɔmada in na renouveau matin o kɔnɔna la wagati bolo dacogo ale filɛ ni o ye météo ye wagati ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo ale jɛyalen bɛna to mali marabolo bɛɛ lajɛlen na fonɛnɛfiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔgɔ minnu bɛna kɛ mali cɛmancɛ marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don yɔrɔjan filɛliw la o la bi tilega in na température bolo da cogo filɛ ni ye fɛn min ye kayikaw ye tilega in na olu ka température hakɛya o bɛ t'i jɔ degere 40 na Kulikoro, Sikaso, Segu ani Mopti ni marabolo kofɔlen bɛɛ lajɛlen ka température bɛna t'i jɔ degere 39 na Tombouctou olu ta bɛ kɛ 37 ye fɛn min ye Gawokaw ye olu ta bɛ kɛ 36 ye Kidal tilega in na olu ka température hakɛya bɛ t'i jɔ degere 34 na Menaka olu ta bɛ kɛ 35 ye Tawdeni olu ka funteni hakɛya bɛna t'i jɔ degere 31 na tilega in na Bamako district kɔnɔna la tilega in na température hakɛya bɛna kɛ degere 39 ye Bamako na lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 56 ye tile bɛna bin Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 36 ye
ni wagati boloda cogo ye k'a di aw ma a kun ye walasa aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn an bɛ ala deli k'a ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma amadu el konare bɛ aw bisimila sisan donc kibaru kɛnɛ kan amadu kow bɛ cogo di alhamdulillah fanta tɔmɔta i bolo falen do kunnafoni na sɔgɔmada in na dɛ falen do kunnafoni na o ye laada ye o de la ni mina sɔgɔma fɛ i bi cafu ni san tulo bɔrɔ fila ye kɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bi fa kunnafoni fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ mali ta ni yelekew minnu ye kibaruya lakikaw ye n'u sɛgɛsɛgɛlen do Gré Nouveau yɛrɛ ɲɛmaayaso ni kunnafoni di jamajɛkulu n'i y'a mɛn rédaction a bɛ tali kɛ kunnafoni dila cɛ ni muso minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ kunnafoni jumɛnw ka kan ka labɛn ani ni kunnafoni jumɛn nana u bɛ dalabɛn cogo di k'u bɔ funtaniya na k'u kɛ maaw kunnafoni fɛn sabula fɛn dɔ bɛ o nafa ka bon fanta tɔmɔta i b'a ye k'a fɔ ko dɔw kumaw ŋunuŋunukanw ani ko dɔw yɛrɛ bɛ kɛ i b'a ye a ko n'a ma dalabɛn k'a dilan k'a kɛ kunnafoni jɔnjɔn ye a bɛ kɛ burujali ye a bɛ kɛ maa dɔgɔ ye a bɛ kɛ jamana cika ye o kuma kunnafoni dila ka baara ye ka se k'a dalabɛn ko ɲuman k'a kɛ kunnafoni ye k'a di maaw ma o kuma an ka Gré Nouveau jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yan kunnafoni dilaw bi fara ɲɔgɔn kan saga n'a ka waati k'u bɛɛ nunjuru di Zakariya Fɔnba ani Nabila Soba olu b'o baara bɛɛ lajɛlen labɛn ni cɛdenw ye walasa kibaruya jɛlen o ka sɔrɔ kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanumanw ye jumɛnw ye sɔgɔmada in na bi kibaruyaw la bakurubaw la min ye k'a dɔn awa jamana kuntigi bandaw taara Moritani i k'a dɔn kunungo a taakun ye min ye an delila ka jɛrɛ ko kuma min fɔ farafinna kɛrɛfɛ dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ tali kɛ o la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na comité de suivi de l'accord n'o ye jɛkulu min sigilen don bɛnkan sɛbɛn lawaleyali la ɲɛnamali baaraw ma laadala olu bɛ to ka ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma koɲɛw kan o ka lajɛ tako 42 kun boloda Kidali ka bi waati jan nka a ma se k'a kɛ san 5 san 6 bɛnkan sɛbɛn tigɛ nɔ bilalen kɔfɛ i k'a dɔn awa o Seza baaraw dayɛlɛla kunu Kidali min yɛrɛ la koba malidenw bolo ani jɛman bolo o ye k'a fɔ Mali drapeau kɔni fisi fasara Kidali fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ fiɲɛ ye Mali drapeau lamaga ye kosɛbɛ min ye tabarikala ye k'a dɔn k'a fɔ vert jaune rouge o bɛ Kidali Mali ka kelenya hali bi o b'a la ka sinsin an bɛna kuma a kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la minisiri ɲɛmakɔrɔ Sumeli Bube Mayiga an da sera ma kunungo ale bɛ taamana Kayikaw fɛ a taakun yɛrɛ jɔnjɔ fɛn min ye o ye bi juma Daramanekaw ka misiriba o ka kan ka dayɛlɛ olu ka dugutigi ni dugudenw y'a kanu ka Sumeli Bube Mayiga kɛ maa wele kɛrɛnkɛrɛnnen ye waasa a ka se ka taa ni misiri dayɛlɛw kɛnɛ kan na o kuma a kunungo Bube donna i k'a dɔn awa Daramane kɔnɔ nka yan'a ka taa a ye foli bila dugu dɔw la ni ka to diinɛ ɲɛmaw ni maabakɔrɔw fo an bɛna kuma o kan k'o jaw yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la gouverneur caman bɛ wuli ka jɔ la waasa transition maa ɲɛmaw ye danaya mun da o kan u bɛ se k'a minɛ fa cogoya min na marabolo kumana kibaruyaw la bi an bɛ taa narakaw fɛ min ye olu ka gouverneur kɔni ni transporteur ani bagan maralaw ka jɛkulu ni sanni feere tigilamaw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ an bɛna o fana jaw yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ donka dɔ ye nin ye waati min na saga 25 o bɛ nɛgɛ 7 kan o kuma an donna an ma foli kɛ aw ni sɔgɔma aw salamualeykum aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'aw danse bi ye juma ye kibaruyaw dayɛlɛ la an tɛ se maa ma bi Gré Nouveau jamakulu minnu bɛ Gré Nouveau kɔnɔ ya cɛ ni muso denmisɛnnin maaba an b'an sara u la n'an filila u b'an natile saga n'a ka waati o bɛɛ bonya ni karama ko fɔ k'a dɔn an bɛ fa la an bɛ bala a y'aw bisimila foyi tɛ bɛɛ bɔ o kuma ko n'i y'a mɛn basa donna kogo la a pɛrɛnna n'a ma pɛrɛn basa bɛ munumunu a tɛ donna sɔrɔ o kuma hali bi n'a ka bi hakilinaw ka kɛ kelen ye walasa jama maa miliyo hakɛ minnu bɛ yen n'olu jigi ye groupe Gré Nouveau ye k'u kunnafoni saga n'a ka waati olu bɛ se ka mɛn kunnafoni jɔnjɔn n'a la k'i ka sɔrɔli la cogoya min na bi kibaruyaw la wala n'a tɛ bila yɔrɔ jan sisan an da sera ma k'a kuntigɛ aw ye k'a fɔ Mali jamana kuntigi ni o ye bandaw ye ale kɔni ye jamakuluba dɔ kɔni panna kunungo Bamakɔ yan nɔ ni ka taa Moritani jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka faaba la ni o ye Nouakchott ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kuntigi bisimilala min ye aéroport international Umuntusi Nouakchottikaw olu fɛ Moritani jamana kan olu ka jamana kuntigi yɛrɛ min bɛ n'o ye Mohamed Ould El Ghazouani ale kɔni yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na Mali jamana kuntigi bisimila a n'a kɛrɛfɛ maa caman min ye laada la o kɛlen kɔ ka laada foliw lakile maa ninnu kɔni ye
tabiya minnu yɛrɛ bɛ lakile n'u y'u ka jamana fila ninnu ka fasaw dali ye u y'olu baaraw lakile ni ka sɔrɔ ka hakili falen ni mankanni kɛ bisimilali yɛrɛ bun kana na kɔfɛ fana ka sɔrɔ ka dumuni bolo dɔ sigi min kɔnɔna la u ye hakilina dɔw falen u ni ɲɔgɔn cɛ janko bamanciya ani danna juguya wale kɛbaw bɛ an ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ colo la Mali Mauritanie ani kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ minnu na u kumana o koɲɛ ninnu kana na min ye Mali jamana kuntigi Bandaw ale ni a ka jɛkulu kɔni i k'a dɔn olu seginna ni ka don Bamako wulayan fan fɛ min ye bɔlen kɔ Mauritanie o kɔni kɛra kunungo an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na n y'a fɔ tentɔ fana min ye waati caman tɛmɛnen kɔfɛ haka ja san damadɔ bɛnka sɛbɛn min bɛ Mali ale ni Bamanci kulu marifatigi kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'olu tun murutira ka ɲɛsin faso ma nka u tilala ka hakili sɔrɔ jamana yɛrɛ ka cɛsiri ni surunadonbaw ta kɔnɔ k'a fɔ u bɛ segin ka na jamana ka wɛrɛba kɔnɔ o kama olu jɛ kɛra ka bolonɔ bila bɛnka sɛbɛn dɔ la waasa ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu tun bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka duka cogo min na o de kama bolonɔ bilala bɛnka sɛbɛn na n'a bɛ fɔ o ma nansarakan na ko accord pour la mise accord de paix o kuma min ye bɛɛ ani kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o lawaleyali sen kan o kama u ye jɛkulu wɛrɛ sigi min wele ko comité de suivi de l'accord n'o ye bɛnkan min tigɛ n'o bilara o lakɔlɔsili jɛkulu ye o maa nujuruw bɛ surunadonbaw yɛrɛ bolo nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ min kɔnɔ u ka lajɛ bidanni filanan baaraw kɛra Kidali kaw fɛ yen kunungo min kɛra tabarikala ye sabula kɛnɛ kana na Mali yɛrɛ ka kelenya sɛbɛkɔrɔ sɛmɛnciyara o tɔmɔsiri fɔlɔ ye drapeau min man cɔ a la ni o ye binkɛnɛnama ani nɛrɛ ka taa se bilenman ma min kɔrɔ bi mana kosɛbɛ faso yɛrɛ ka jonjoko la o kɔni turuturu la hali n'a tun bɛ yɔrɔ mun na caman farala la Mali drapeau tun bɛ ye kosɛbɛ Kidali kɛnɛ kana na hakilina caman fɔra jɛrɛ ninnu kɔnɔna la nka jɛrɛ in yɛrɛ koɲɛw bɛ cogo di e ma fifa min ninnu ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye jamakulu cɔ a la. Lajɛrɛ in kɛra Kidali gouvernorat de kɔnɔ a ka laseli waati colonel major Ismaël Wage a ko ale nisɔndiyalenba don nin kɛnɛ in ko la. A ye layidu kan ta kana fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ ka bɛnkan sɛbɛn in sigi sen kan. A y'a suda ko yɛlɛmana don kow dɔw la maramafɛnw na minɛ ka kɛlɛ hakilina b'u la ka fara ɲɔgɔnkan sinsin ani k'u bolo don ca la. Mahamad Saleh Anadif ni o ye ONU ɲɛmaa ye Mali la yan nɔ ale ye hakilina jigi kɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kulu min sigi bɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kama olu ka ɲɔgɔn ye kɛ Kidali ko a bɛ waati jan bɔ maa minnu bɛ nin ko in ɲɛmaya la olu tɛ ka nin ko in kɛ bolokɔfɛtɔ ko ye misaliya la kabini alamisa Mali drapeau bɛ ka felefele Kidali gouvernorat la o min ɲɔgɔnma deli ka kɛ a ka ca san 9 ye visioconférence sen fɛ Faransi minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ kɔkankow ɲɛnabɔli ma Jean-Yves Le Drian ko don ale fana ye dakuru ɲɛ damadɔ fɔ ko ni lajɛrɛ in o ye tamasiyɛn ɲuman ye hakilina jiginna Kidali ale fiyekulen don kosɛbɛ lakanabaliya fɛ banbagaci kɔrɔw dagayɔrɔ don maa caman kɔni ko hali bi Kidali dugu bɛ sema mɔgɔw de bolo. tabarikala e ma fifa mɛn ninnu na wa Kidali ale fana ye Mali marabolo seeginan ye n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min ye lakanako ale nasiratigɛ la an ka finitigilakaw ni jɛmɛɲɔgɔnya min b'u ni Mali kɛrɛfɛ jamanaw ka finitigiw wɛrɛw fana ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ Bamanci kulu minnu bɛ yen ni olu ka maa ɲɛmaa ye Amadu Kunfa ye ko a ka jɛkulu dɔw fana dagayɔrɔ ni jabalaw lakodɔnna Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ dancɛbɔyɔrɔw la dugu min bɛ yen n'o ye Kidira ye k'a dɔn awa Tamba Kunda ale marabolo kɔnɔna la kama ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw ye tɛgɛ dasi maa 4 kan o kow la mun y'a jira k'a fɔ ninnu ye Amadu Kunfa ka maa jɔnjɔnw ye minnu kɔni bɛ ka Bamanciya walew labɛn ni ka jabala lili don ni yɔrɔ kofɔta ninnu na u minɛlen kɔfɛ u kɔni salola ni ka taa ni u ye k'u ka koɲɛw di Senegalikaw ka lakanabaw ma i n'a fɔ Astan Jalo ale b'a tɔ walawala an ye cogoya min na. Kenya ni kunnafoniya dɔw ye minnu sɔrɔla journal Libération ka sira fɛ siganama 4 olu minɛna ni k'u bila ka taa Dakar. Deso ale yɛrɛ kun bɛ so min kɔnɔ a n'a ka butigi o wolomani kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da telefɔni 5 kan. O telefɔni ninnu kɔnɔna lajɛlen a yera k'a fɔ ko Deso kun bɛ WhatsApp groupe caman kan minnu bi diinɛ kogɛlɛntigi majamu. K'a fara o kan walijugukɛla mɔgɔ fagali ja dɔw fana yera a ka telefɔni kɔnɔ.
hali n'a y'a sɔrɔ kumakanw sɔrɔla ɲininikɛlaw fɛ a nɔ kan Deso kɔni ma sɔn k'a fɔ ko ale ni Katiba warimarala ma ɲɔgɔn ye. Telefɔni 8 wɛrɛ ni nin ja ninnu ɲɔgɔn wɛrɛw tun b'o kɔnɔ, olu yera Siraji Labɔr ka butigi kɔnɔna na. Ɲiningaliw kɔfɛ, ale fana ma sɔn ka jɔ jalaki minnu bi ta ka ɲɛsin u ma o kɔrɔ. Nunu bɛɛ lajɛlen bilala Dakar procureur ka bolo kan min y'a laɲini jugew bɛɛ la kɔrɔbalen fɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma. Ka kɛɲɛ ni jalaki minnu talen don ka ɲɛsin u ma ye. Ka kɛɲɛ ni kiiriso ka kɔmasegin ye ni ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ tɛnɛn. hali bi n'an bɛ to kibaruyaw kɔnɔna la min ye n y'a fɔ kunungo Mali jamana kuntigi ka danaya binna maa min kan n'o ye minisiri ɲɛma Moktar Wane ye ale kɔni ye baara dɔw sigi sen kan kunasinigo wuladani fɛ baara min tali kɛ ɲɔgɔn ye la ka kɛ ni Mali politiki jɛkulu maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya olu minnu bɛ yen ni kalata ma kofɔ olu de bɛ a daminɛ n'a camancɛ ani a laban la n'u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye tali kɛ jamana bɛ bolo min kan ni yɛrɛ k'a fɔ fɛn dɔw man ɲi kabi lawale n'olu kɛra mankan ye yaasa an ka kisi o ma an bɛ se ka hakilina jumɛnw ta waasa yɛlɛma jumɛn ka don jamana ka jɔsen sariya taabolo dɔw ni kalafili sɛbɛnw ko ɲɛw la aw mun ye politikimaw ye aw yɛrɛ ka hakilinaw ye jumɛn ye aw fɛ mun bɛ se ka fara a kan hakilinaw bolila nin ko ɲɛ ninnu kan kosɛbɛ a jɛrɛ kɔni kɔnɔna la politikimaw ka laɲini ye fɛn min ye kalafili nataw kɛcogo jɔnjɔ la waasa jaabi minnu ma bɔ olu ka kɛ jaabi lakika ni jaabiba gɔdaw ye u y'o hakilinaw di fulakɛ tun b'a kɛnɛ kan Maliki Jalo ale y'an sama min na ko la an k'o lajɛ. Ni kɔni tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye Moktar Wane ani parti politigiw ka ɲɔgɔn ye ka kɛɲɛ ni gafew ye minnu bɛ furancɛla fanga ka baarakɛtaw dantigɛ gouvernement kɔni bɛ fɛ ka yɛlɛmaba dɔw daminɛ minnu kan ka don sariya sen dɔw la fo ka taa se sariya sunba yɛrɛ ma. Moktar Wane kɔni y'a yira k'a fɔ k'a jigi bɛ politiki tɔnw kan kosɛbɛ munna yɛlɛma minnu bolodalen don olu ni sababa bɛ se ka bɛn cogoya min na. Nin kɛnɛ in kɔni kan politiki tɔn caman kɔni ye u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni nin kɛnɛ in sigili ye u ni premier ministre ani ɲɔgɔn cɛ u y'a laɲini nin ka to sen na fo ka taa se furancɛla fanga baaraw kuncɛli ma. Invitation sɔrɔ an bɛ premier ministre fo invitation na an b'a fo ka waleɲuman dɔn an tun nana lamɛnli kɛ min tun sɛbɛnnen b'a kɔnɔ a kun sɛbɛnnen bɛ ko réforme k'an kun bɛna kuma olu kan bi mais premier ministre y'a jira n'a k'a fɔ nin réunion fɔlɔ in kun ye prise de contact de prise de contact min de don pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya taalen ɲɛfɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na donc nin kɔfɛ fana cadre de concertation dɔ kan ka sigi min bɛ se ka a kɛ sababu ye an bɛ to ka falen-falenni kɛ hakilinataw kan. Nin kɛnɛ in kɔni kan parti politigiw y'u sinsin a kan kosɛbɛ kalo 18 min dilen don furancɛla fanga ma o ka se ka bato wa kalafiliw ka kɛ jamanakuntigi kura ka sigi o waati kofɔlen kɔnɔna na. A ka ca yɔrɔ min ye partiw sariya min bɛ partiw kunna o kan ka yɛlɛma kalafiliw fana bɛ kɛ sariya min bɛ kalafili ɲɛfɔ kalafili kan ka kɛ cogo min na n'o ye députéw ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana kan ka yɛlɛma n y'a f'i ye cogo min na jamana sariya sunba n'o bɛ wele ko constitution yɛlɛma kan ka don fana na donc baaraw ka ca k'a fɔ ko n bɛ dɔ daminɛ ka dɔ to yen o tɛ a bɛɛ de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ an y'o de jira premier ministre la waati fana koronnen don nin bɛɛ de kan ka kɛ ka bɛn kalo 13 min tora transition ye ka kɛ ka bɛn o kɔnɔ o kɔnɔna na sa yan'an ka to kuma na ten an y'a fɔ premier ministre ye u ka baaraw daminɛ an ka taa n'a ye ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ten Mali o nafa de bɛ Mali kan. Ka kɛɲɛ ni furancɛla fanga yɛrɛ gafew ye gouvernement ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira parti politigiw la k'a fɔ ko ale na t'i jɔ furancɛla fanga wasabulon ɲɛkɔrɔ février kalo tile 19 nata in walisa ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu bolodalen don gouvernement bolo furancɛla fanga in yɛrɛ kɔnɔna na. Maliki Jalo renouveau don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la n'a bɔra ye waati min na Moktar Wane ale ni politikimaw ye ɲɔgɔn ye waati kelen y'a sɔrɔ wasaden minnu bɛ ni danaya dar'u kan ka bila Mali wasabulon nɔ la n'o ye CNT maaw ye olu fana tun kɛlen don ka wele bila minisiri damadɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min ɲɛsinnen don kalanko ma ani minisiri min ɲɛsinnen don jamana marako ni mara cɛma bɔli ma ka taa se minisiri min ɲɛsinnen don dugukoloko ani maaw ka soko ko ɲɛw ma nana wele kun ye fɛn min o ye laadala ni wasadenw y'a ye k'a fɔ fɛn
fɛn dɔ taacogo man ɲi gouvernement kɔnɔna la walima u ma faamuya sɔrɔ fɛn dɔw la sariya bɛɛ lajɛrɛlen b'u bolo ka wele bila o ministre suna mɔ ni ka n'u ɲininka u dalakan na u ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔ kɛ jamanadenw ye o baaraw kɔni kun fɔlɔfɔlɔ kɛra kabi CNT sigilen ni bi kunungo CICB la mun bɔra nin ko in yɛrɛ la dɛ yala samasumaliw taabolo kɛra cogo di Amadu Jara kɛra renouveau ka ciden y'a kɛnɛ kan ni jaa minnu nana filɛ aw ye minisiri nu yɛrɛ weleli CNT maaw fɛ a bɛna kɛ sababu ye u ma ka se ka ɲininkali tɛgunw la min yɛrɛ bɛ tali kɛ jamanadenw kunkan kow kan CNT conseiller n'a bɛ wele Adama Fɔnba ale ka ɲininkali bɛ boli kɛ kalankow kan o ɲininkaliw yɛrɛ a y'o tɛngu minisiri la min ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɔgɔnw ma a ko yalima minisiri kɛmɛ ka waleyaw bila sen kan min bɛ tali kɛ ka se ka kalandenw ani ekɔli karamɔgɔw k'olu lakana coronavirus ma wa minisiri y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye nun dantuguna $3 de di o kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ tuguni k'a fɔ yalima dugu tɔw la minisiri bɛ se k'a seereya k'a fɔ ko waleyaw bilalen bɛ sen kan ka se ka maaw kisi bana in ma wa minisiri y'a yira k'a fɔ ko ekɔli ɲɛmaa minnu bɛ dugu tɔw la olu y'o sɛbɛn bila ka na k'a yira k'a fɔ ko walew bilalen bɛ sen kan Adama Fɔnba ko sɛbɛn nafa k'o ka dɔgɔ ko minisiri ale yɛrɛ kan ka wuli ka jɔ kɛ ka se yɔrɔ kofɔliw na k'a dɔn n'a sɔrɔ baaraw bɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na minisiri ko hakilinajigila ɲɔgɔndan min tɛmɛna n'a bɛ wele ko bagi ale yɛrɛ wula ka se Segu k'a dɔn n'a sɔrɔ baaraw olu bɛ ka kɛ ka ɲɛ Adama Fɔnba n'ale ka ɲininkali kɛla kalanko koɲɔgɔn kan min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale ka ɲininkaliw olu bolila dugukoloko koɲɔgɔn kan a ye ɲininkali tɛngu minisiri la k'a yira k'a fɔ maa kofɔlen ninnu n'u ka so bɛ ka ci k'o wari sara mairie maaw ye minisiri y'a yira k'a fɔ k'o wari ma se jamana kɛsuba kɔnɔ Abubakar Sidiki Fɔnba a ye ɲininkali kɛ tuguni k'a yira k'a fɔ ko jamana sariyasi gafeba kɔnɔ min yɛrɛ dilanna san 1992 k'a yiralen bɛ k'a fɔ ko mairiw k'olu bɛ jamana ka mara kɔnɔ n'o ye Eta ye kabini CNT yɛrɛ bilala sen kan ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye CNT maaw o ka minisiriw wele minisiri 4 de kun welelen don nka minisiri 1 ale de ma se ka na n'o ye minisiri ye min ɲɛsinnen bɛ dugukoloko olu koɲɔgɔnw ma tabarakala ni fɛngɛ kɔni sera kɔlɔnda la kaba o ye ji ta na bannen pewu ministre de l'administration territoriale min ɲɛsinnen don marako ma kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ale de ma se ka se kɛnɛ in kanna na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa min ye CEMAS coordination mouvement association sympathisant ani Mamadou Diko maa minnu wulila ka wuli ka jɔ kɛ k'olu kɔni bɛna Mamadou Diko ka tutilennanw sɛbɛkɔrɔbanba jamana in kɔnɔna la a n'a kɔ kan n'a ma ɲɛmaa kun ye Isaka Ujimu ye o ye ale senkɔrɔma cɛ ni ka gɛn ka bɔ tɔ kɔnɔ o kɔfɛ tɔ ɲɛmaa kura minnu sigira olu fana ye barodalasigi dɔ kɛ kunungo barodalasigi minnu na u ye ɲɛfɔli kɛ ka u ka sɛbɛnciyali di hali bi ko CEMAS yɛrɛ lakika min bɛ olu kɔni bɛ transition sɛbɛkɔrɔ senkɔrɔma don do u ka baaraw la nka kibaruya minnu b'a yira ko tɔ min sigira Isaka Ujimu cɔ a la ni o ye ACRT ko olu ka CEMAS tɔɔrɔ bi u tɔɔrɔ sini k'o ka jɛya kibaruya caman fana dira Isaka Ujimu ale kun ka kɔrɔfɔ ka ko kɔnɔna la Lamusa Sanɔgɔ kun ye anw ka ciden a kɛnɛ kan a taara kuma galama tɛngu ka maa ɲɛmaa dɔ la o ye min fɔ a ko k'an k'o lamɛn an bɛnna fɛn 4 kan o fɛn 4 n b'o da maliyɛnw tulo kan ani jɛmaw tulo kan o k'o mɛn o fɔlɔ ye jumɛn ye CEMAS président fɛn fɛn bɛ yen n'a coordinateur fɛn fɛn bɛ yen nɔ région kɔnɔna ani mandataires k'a yira coordinateur kura la n'o ye Yusuf Jaba Dawara ko u ka soutien b'a ye n'o y'u ka sokɔnɔma dondo ye ko o b'a ye k'a fɔ u bɛna a dɛmɛ baara in na an ye baara bila d'accord min na coordinateur kɔrɔ ye an bɛna a daminɛ o d'accord kelen na ka baara in kɛ CEMAS bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na k'a yira k'a fɔ an b'a kɔ an ka dugawu b'a bolo an ka dugawu b'a kɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fɛn min ye camancɛ fanga dɛmɛni ye n'an k'o ma ko soutien à la transition CEMAS bɛ transition dɛmɛ nka fɛn dɔ bɛ yen k'o da jɛmaw tulo kan CEMAS tɛ ACRT la maa mun bɛ ACRT la ko CEMAS jɛmaw k'a dɔn k'a fɔ CEMAS tɛ anw de ye CEMAS ye anw de ye CEMAS jama ye anw tɛ ACRT la nka o kɔrɔ tɛ k'an tɛ transition dɛmɛ an bɛ transition dɛmɛ ni an ka ɲɛmɔgɔba n'o Imam Mahamudu Diko an bɛ transition dɛmɛ ni ale ka hakilina de ye nka maaw k'a dɔn k'a fɔ CEMAS kɔni ale tɛ ACRT la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka coordinateur kura n'o ye Yusuf Daba Jawara ye a bɛna wuli ka taama kɛ ka se fɛn fɛn président ani coordinateur région kɔnɔnaw na ka daminɛ Bamako la fɔlɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna daminɛ commune 2nan na n'o ye commune 2 ye ka se CEMAS jamaw ma ka taa kunnafoni jɔnjɔn ka da u tulo kan parce que aw b'a kalama bɔlɔlɔw sanfɛ ani télésow la kuma caman bɛ k'a fɔ kuma mun tɛ tiɲɛ ye si an ka coordinateur kura n'o ye Yusuf Jaba Dawara a n'a ka cɛdenw bɛna wuli ka se CEMAS jama ma ka taa ɲɛfɔli bɛrɛbɛrɛ k'u ye ka CEMAS kungun n'a ŋɛŋɛ ka da u tulo kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna assemblée ba boloda n'o ye lajɛrɛba ye
an b'o kɛ an ka biro ba la ni o bɛ faso kanu na sibirido ni ala sɔnna ma kalo tile 27 n'an b'a fɔra tubabukan na samedi 27 février 9h30 nɛgɛ ɲɛ kan 9 ka taa miniti 30 la o ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɛnɛ kan. saga 41 o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na Isaka Sidibe madame Cissé Isaka Cissé nga fɔte ani madame Cissé Ami Traoré olu bɛ Titibukaw fɛ jɛmukan in kanubaba don olu ka jateminɛ na waati kelen bɛ k'a dɔn maa minnu y'an filɛbaw ye Kati préfecture la Aruna Jara Sama Sankare fulakɛ ale ka jateminɛ la Fanta Tumota kibaruya ta ko fɔlɔ an b'o sonsɔrɔ ya fɔlɔ yanni an ka bɔrɔ dɔ in dayɛlɛ kura. An bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoni Alisa Amadu an b'i fo an bɛ taa fulakɛ fanfɛ sisan Sori Ibrahima Diallo sɔgɔmada in n'a ta ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi a si ka yamaruya kɔnɔna la aw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka siraba kunnafoniya di aw ma.